An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na aw minnu bɛ ka joliba tv news lajɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an minnu bɛ ka ayiwa min ye arajo joliba fana lamɛn min ye bamako yan nɔ segukaw fɛ yen an b'aw fo dantɛ foli min na an minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi ye alamisa ye min bɛ tali kɛ octobre kalo tile 27 a bɛ bɛn o ma ka jira k'a fɔ ka kunnafonidi sɛbɛnw lakali waati de sele filɛ nin ye nin ye laadala jɛmukan ye anw fɛ yan don o don min bɛ tali kɛ gafew kɔnɔ kuma min bɛ sɛbɛn nanzarakan na jamanaw an b'a kɔnɔ kuma bamayɛlɛma bamanankan na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o kama gafew caman b'an bolokɔrɔ bi an bɛna lajɛ k'an da don minnu na fasidi sɛbɛn le soir de Bamako bi yan Nouvelle Horizon bi yan nɔ le Challenger bi yan les Échos bi yan l'Essor bi yan Info Matin ani l'Indépendant jamanaw fasidi sɛbɛn ninnu na bakurunbaw la le soir de Bamako ale y'a jira k'a fɔ ko politikitɔn minnu farala ɲɔgɔn kan ni ayiwa an k'a ma ko cadre d'échange des partis et regroupement politique olu y'a lase k'a fɔ ko kalata minnu bɛ yen ni olu bɛ ka labɛn ayiwa don nataw la san 2024 kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kalata ninnu k'a tɛna kɛ jɛlenya kan dɛ ko maaw hakili la ko kalata ninnu bɛna kɛ ayiwa ni bɛɛ bɛna sɔn a ma cadre d'échange maaw ko olu kɔni ma da o la an bɛna a kunnafoni di aw ma sisan n'o bɔra yen Nouvelle Horizon bi yan Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko ayiwa Choguel ko k'ala Mayiga ka segin ka taa ka baara kɛ primature la ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla ayiwa jigilatigɛ o de tɛ Choguel nɔfɛmaw nɔfɛ nin waati in na o ye ɲininkali de don dɛ limanaw Nouvelle Horizon y'a kuma fɔ o mana bɔ yen min ye le Challenger ye Challenger kumana limanaw Challenger y'a jira k'a fɔ ko nin ye kalanso dɔ de ɲɛmɔgɔ ye kalanso dɔ ni o ye lycée dɔ ye o provisoire de don a ye lettre ci jamanakuntigi ma colonel Assimi Goïta ayiwa ko lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni o ye collectivité lakɔli karamɔgɔw ye olu kɔni bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ bi fɔ yɛrɛ tɛ se ka se k'a ban ani lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu b'a ɲini ka bɔ ayiwa togodaw la ka taa an ka dugubaw kɔnɔna la o fana kɛn bɛ gɛlɛya ye bi an ka kalansow kɔnɔna la a ye nin lettre in ci jamanakuntigi ma Mali kalanko jamanaw ko gɛlɛya wɛrɛ b'a la min tɛ ayiwa lakɔli karamɔgɔw ka gɛlɛya ye le Challenger y'o kuma fɔ o mana bɔ yen nɔ les Échos bi yan nɔ ale kumana limanaw Écho y'a jira k'a fɔ an ka kan minnu bɛ yen n'a kuma cayalen bɛ bi kosɛbɛ k'a fɔ ko ayiwa kanw ka kɛ baarakɛla ye Mali kɔnɔna la yan limanaw ko in kɔni kelen don fɛn fila ye a bɛ fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ a bilali sen kan ani ayiwa se ka kan ma ka baara kɛ n'a ye limanaw ko nin kɔni bɛna fɔ i bɛ bajiba de kɔnɔ limanaw i bɛ ba cɛmancɛ la i sen tɛ ayiwa i tɛ ni bada ye i tɛ ni ayiwa ba tigɛli fana ye ko in bɛ o dabolo de kan sisan o mana bɔ yen l'Essor ale bɛ yan nɔ a kumana limanaw l'Essor y'a jira k'a fɔ ko miliyari 200 ko kuma dɔ bɛ sen na n'a kuma cayalen don bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ ko a na kɛ miliyari 200 in juruko kuma de b'a nɔfɛ nka min bɛ tali kɛ APBF n'o ye association professionnelle des banques et établissements financiers olu bɔra ka u fɛla fɔ a ko la ka maaw ladɔnniya k'a fɔ ko in ko olu b'a kunnafoniya kalama kunnafoni min bɛ ka di a ko la ko kunnafoni tɛ maa kan ka kala turu min kan l'Essor y'a kuma fɔ an bɛna an da don a la o mana bɔ yen limanaw min ye Info Matin ye ale y'a jira k'a fɔ ko Sitakili maire a n'a jɛ minnu bɛ yen n'o y'a ka conseillers ye ani minnu jalakila ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ u ye nafolo caman dɔ yuruku ninnu bɛ kaso la limanaw a bɛ san 1 bɔ sisan ko nka maire n'a nɔfɛ jama maaw bɛ ka min ɲini bi o de ye sariya ka tigɛ a mana kɛ cogo o cogo hali n'a kɛra ayiwa sariya ka sigi maliden bɛɛ ɲɛna bɛɛ ka kiiri tigɛtɔ lajɛ olu kɔni de b'o ɲini bi sabu u mɛnna kaso lasigi na ten kiiri tɛ ka tigɛ fɛn tɛ ka fɔ a ko la o mana bɔ yen l'Indépendant bɛ yan nɔ ale kumana limanaw ko gawokaw lakanabaliya kɔni sen bɛ yɔrɔ dɔ la bi min ni a nege tɛ u la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ faga maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ jaso ka taa ni u ye o de ɲɔgɔnna waleyaw bɛ ka caya bi Gawo mara kɔnɔna la min bɛ tali kɛ a ye ale lakanabaliya ko kelen in na ko muso dɔ ale fagara muso in Douanzan a kɛra yen nɔ de ko muso in ye technicien de bâtiment de sojɔla don
limanaw ale kɔni fara facogo si ma dɔn a la indépendant de y'a kuma fɔ an bɛna an da don a la sisan yan'an ka se ni fasidi sɛbɛn tɔw ma an b'a daminɛ ni min ye o ye le soir de Bamako ye limanaw an y'an tulo lasɔmi sisan k'a fɔ min ye politique tɔn minnu farala ɲɔgɔn kan ni an ko a ma ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques olu y'a lase ka kunnafoni di k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ kalata minnu bɛ yen ni olu bɛ labɛn na sisan Mali kɔnɔna la yan nɔ ko kalata ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2024 ayiwa olu kɔni tigɛ bɛ fɛn kelen kan kalata ninnu a tɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ wa jaabi minnu bɛ sɔrɔ a la jaabi ninnu tɛ se ka kɛ jaabi ɲumanw ye nin ye cadre d'échange maaw ka hakilila ye walasa yɔrɔ an ka jamana nin waati in na a bɛ ka baara dɔw kɛ walasa an bɛ se ka segin walasa jamanakuntigi kura ale bɛ se ka na cogo min na min ye fanga ye a bɛ segin jamanadenw ma cogo min na n'i ye kow taabolo lajɛ jamana bɛ lahala min na jamana o min ye lakanabaliya ye o min ni o kɛn bɛ fɛn ye a sen tɛ ka ban ani politiki tɔn minnu bɛ yen ni olu sɔn tɛ jamana taabolo ma o n'a ɲɔgɔnna caman cadre d'échange maaw y'a jira k'a fɔ u ye barolasigi dɔ kɛ barolasigi min ni o kɛra studio tamani maaw olu ka tabali kan jamanaw a yirala k'a fɔ Union pour la sauvegarde de la République USR cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour une transition réussie ani association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie olu de tun bɛ wele bɛ kɛnɛ in kan ye min ye Amadu Aya ale ye kodɛm maa ye ka taa se min bɛ tali kɛ politique tɔn minnu fana bɛ yen ni an bɔra k'olu tɔgɔ fɔ sisan olu fana ka lasigidenw tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye limanaw n'i ye a lajɛ Amadu Aya ale min ye kodɛm maa ye a kumana a y'a jira k'a fɔ ko siga kɔni tɛ olu fan fɛ k'a fɔ de ko kalata minnu bolodalen don san 2024 Amadu Aya y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ko u k'u labɛn dɛ u k'u labɛn fɛn kelen kɔni kama kalata mana kɛ a bɛ fɔ min ma ko crise post électorale n'o ye kalata jaabiw ka ban a ma n'o bɛ se ka kɛ mankan ye Amadu Aya y'a jira k'a fɔ ko o bɛ se ka maa bɛ se k'i sigi k'o kɔnɔ ka sababu kɛ mun ye a y'a jira k'a fɔ ko kalata minnu bolodalen don don nataw la a ko jamana kɔnɔna la bi e ka lakanabaliya lajɛ ko e k'a lajɛ fana min ye jamana fan si tɛ bi ko maa bɛ se k'a fɔ ko e bɛ se ka munumunu zalo kɛ yen nɔ ni ni bamaciw ma kari ɲɔgɔn na ko n'i y'o lajɛ a mana kɛ o bɛ lahalaya min na min ye Amadu Aya ye a ko jɔnni de bɛ se ka kalata kɛ ni lahalaya kɔnɔ jamanaw min ye USR ɲɛmɔgɔba n'o ye Nuhu Togo ye ale y'a jira k'a fɔ ko a mana kɛ cogo o cogo jamanaw ko an ka taa kalata la o de y'ale fɛla yɛrɛ ye ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛɛ bɛ k'a ɲini de ko jamana ka fanga ka segin ayiwa jamanadenw ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ o laɲininen don Nuhu Togo y'a jira k'a fɔ o kumana cadre d'échange maaw bɛ ka kuma min fɔ nin ye ko kala kana ta lakanabaliya bɛ yen ko o kuma fanga bɛna to sɔrɔsiw bolo wa olu minnu bɛ k'a fɔ ko kala ka ta olu minnu bɛ k'a fɔ ko kala tɛ se ka ta limanaw a kuma bɛɛ bɛ ka bɔ olu da Nuhu Togo y'a jira k'a fɔ ko ni kalata ma kɛ k'a bɛna fɔ an bɛ pa kelen ta ɲɛfɛ ka pa fila ta ka taa kɔfɛ o ye Nuhu Togo ka kuma ye limanaw min ye association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie o ka lasigiden min tun bɛ barolasigi in kɛnɛ kan ye ale fana kumana dɛ a y'a jira k'a fɔ ko autorité indépendante de gestion des élections n'o ye EJ ko ale bilala sen kan ko nka a fana ka baaraw limanaw sumaya b'a ka baaraw la dɛ a yirala k'a fɔ ko jateminɛ min kɛra o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu sera kalata ye a bɛ se maa 170 ni maa 20 ɲɔgɔnna ma a na kɛ nin waati in na olu tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ ayiwa sɛbɛnba kan min bɛ kalata sɛbɛnba in ko fɔ liste électorale AJICAD ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kan ye a ko Adamu Diko de ko don limanaw a y'a jira k'a fɔ ko EJ yɛrɛ kan ka wulikajɔ kɛ bi in na kalata lawuli minnu bɛ ka kɛ sisan n'o de ye ka révision liste électorale ninnu kɛ ko EJ baarakɛlaw tɛ ka ye o ko kɛnɛ kan nin n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ yen ni Adamu Diko y'a jira k'a fɔ ko kalata dun bɛ se ka kɛ jɛlenya la cogo di ko maa bɛ se ka taa jaabi ɲuman sɔrɔ o la ko jamanakuntigi kura min bɛ na limanaw san 2024 hali ni kalata kɛra limanaw ko a coup d'état bɛ k'a la n'o ye fanga dafiri ye o tɛ ne ka kuma ye limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la
o mana bɔ yen nouvelle horizon ale bi yan limanaw a kumana a y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre min ni a bɛ sɛgɛnlafiɲɛ bɔn jagoyalama yɛrɛ la ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye limanaw Choguel Kokala Mayiga a bɛ tile damadɔ bɔ sisan fasidi sɛbɛn nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ ko ŋunuŋunukanw de bɛ sen na ŋunuŋunukan minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goita k'a ni premier ministre Choguel Kokala Mayiga kana kɛ u ye ɲɔgɔn ye ɲɛŋɔɲi ye limanaw ni kuma bɛ réseaux sociaux kan a kɛra sababu yɛrɛ ye a ka politique tɔn n'o ye MPR ye a na kɛ o dan b'a la bi k'a fɔ Choguel na segin ka na primature la n'o ye a ka baarakɛyɔrɔ in ye hali minnu b'a nɔfɛ kɛ Choguel nɔfɛmaw olu caman bɛ yen bi minnu fana jigi dan b'a kan k'a fɔ Choguel nana ayiwa nka nouvelle horizon kɛlen don ka ɲininkali kɛ a ka fasiri daminɛ yɛrɛ la ko ko nin tɛ maa bɛ se k'a fɔ de jigilatigɛ don sabu premier ministre min ni o bɛ Choguel nɔ na bi n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye limanaw Abdoulaye Mayiga na furadama ni sisan cɛ kalo 3 ɲɔgɔn na a yirala k'a fɔ fɛn caman tun bɛ yen nɔ minnu bɛ yen ni basigi nana olu la o b'a yira k'a fɔ ko fɛn damadɔ bɛ yen taasira fila bɛ yen min bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa Choguel a ka segin ka na primature la n'o ye premier ministre ye limanaw o bɛ se ka dankari kɛ o la fɔlɔ ye mun ye limanaw n'i y'a lajɛ Choguel Kokala Mayiga a fɔra ko a ka taa sɛgɛnlafiɲɛ bɔ la a jagoyalama yɛrɛ ye ni bibi na dɔw yɛrɛ ko a mangɛnɛ de maaw kɔni bɛ ka nɔgɔya daw kɛ a ye nka limanaw o kɔfɛ Choguel Kokala Mayiga k'a to premier ministre la ko a kɛra sababu ye ka Mali ni dɛmɛbaa caman fɔ ɲɔgɔn kɔ hali politique maa minnu bɛ Mali la yan kuma minnu bɔra a da kuma minnu yɛrɛ ni a tɛ jɔli kɛ a bɛ tiɲɛni de kɛ fasiri ka kuma don limanaw a y'a yira k'a fɔ ko politique maa minnu bɛ yan nɔ ni olu caman bɛ yen ka Choguel to premier ministre la hali a yɛrɛ ni maa minnu tun bɛ tɔn kelen na n'o ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP olu caman bɛ yen olu bɔra Choguel kɔ ka sababu kɛ ayiwa a ka kumaw yɛrɛ cogoya ye ani politique tɔn minnu bɛ yen ni olu jijalen bɛ démocratie ko la bɛɛ y'a la Mali la yan olu ni Choguel fana t'a la ni waati ninnu na k'a to premier ministre la o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye limanaw ko kabi colonel Abdoulaye Mayiga ale nana premier ministre la yɔrɔ ale de bɛ mara cɛman bɔli kunna bi politique tɔnw ka koɲɛ bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ale de ka ministre so in na ko cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques olu kuma bɛɛ ye kuma ka Choguel to premier ministre la olu tun bɛ bɔ ka furanjɛla fanga mɔgɔ ninnu ko ka kuma f'u ma jalakili bɛ u kan hali min ye baarakɛlaw ka lafasalikuluba n'o ye UNTM ye waati dɔ la ale yɛrɛ tun bɛ ka bɔ ka bagabali walew ta ka ɲɛsin furanjɛla fanga in ma ko nka nin waati in na ninnu bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'u da de fɔlɔ ka sababu kɛ colonel Abdoulaye Mayiga ale bɛ ayiwa premier ministre la nin waati in na n'i ye jateminɛ kɛ limanaw nin n'a ɲɔgɔnna basigiw ani hali baara minnu kɛra kɔsa in na i n'a fɔ autorité indépendante de gestion des élections yɔrɔ ale sigira mankan tun b'ale nɔfɛ politikimaw tun bɛ mankan na nka ale sigira politikimaw da donnen don u ma foyi fɔ a ko la o bɛɛ ye ayiwa basigiw ye fasiri ka kuma la ko n'i y'o taabolo lajɛ maa bɛ se ka sigi a la k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale ni ayiwa Choguel ye ɲɔgɔn ye min kɛ ni ayiwa Choguel bɛ segin ka na Asimi Goita maa bɛ se ka siga a la k'a fɔ a fɛla ye Choguel nani ye kokura sabu Choguel ka to premier ministre la ayiwa kuma minnu bɔra da a ye datugu maa caman de ɲɛ wa dɔw yɛrɛ y'a ɲini dɔw yɛrɛ ko Choguel bɛ baara min na a bɛ farafarali baara de la o n'a ɲɔgɔnna caman fanga dun ye fɛn min ye limanaw maa min b'i ka fanga sababu kɛ sababu ye ka gɛlɛya don i ka fanga la yɔrɔ o kana fanga la o tɛ kɛ fɛlaba ye kosɛbɛ o de la bi bi in na maa bɛ se k'a fɔ jigilatigɛ don maa minnu bɛ yen ni olu dan b'a la k'a bɔ Choguel a bɛ na fanga la walima a tɛna kɔni a hakilila wasi bɛ Choguel nɔfɛmaw la bi kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon ale de kɔnɔna la o mana bɔ yen le challenger bi yan ale kumana limanaw challenger y'a jira k'a fɔ ko nin ye lakɔli karamɔgɔ dɔ ye min ni ayiwa lycée min n'a bɛ Jɛnɛ mara kɔnɔna la ayiwa kalanso in tɔgɔ de ye ko lycée public Bawuro Sise lycée public Bawuro Sise proviseur ale de ye lettre kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi colonel Asimi Goita ma limanaw lettre in kɔnɔ kuma ka ca an tɛna a bɛɛ fɔ nka a la kunbaba ayiwa kala bɛ se ka turu min kan min bɛ tali kɛ Musa Sisoko ale ye lakɔli karamɔgɔ ye lycée public Bawuro Sise la ale de ye nin lettre in ci
limana lettre n'a cira i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ maa min yɔrɔ ka taa i bɛ fɛ k'a di maa min ma a bɛ to i n'o de ni ɲɔgɔn cɛ nka ka lettre kɛ bɛɛ k'a ye bɛɛ ka kɔnɔ kuma ye o b'a yira k'a fɔ lettre in a kan ka bila bolo kan jamanaden bɛɛ k'a ye jamanakuntigi min n'a cira o ma o fana k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na o de la lettre in a fɔra a ma ko lettre publique limana o de la an bɛ don min na ko bi min ye nin proviseur in ye a ye nin lettre min sɛbɛn n'a ayiwa a bɛ kuma fɛn caman kan o ye bi na kalanko gɛlɛya yɛrɛ ye ani lakɔli karamɔgɔw bi na olu caman bɛ yen minnu bɛ yen ni duguba kɔnɔna de ka di u ye ka tɛmɛ togodaw kan min ye Musa Sisoko ye a y'a yira k'a fɔ ko nin lettre min filɛ nin n'a b'a ci jamanakuntigi ma a k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kuma damadɔ de fɔ ɲininkaliw don jamanakuntigi ka misali ta olu kan o ye mun ye i b'a dɔn ko jamanakuntigi min yɛrɛ ni finitigi don ko ni kɛlɛcɛ taara kɛlɛkɛyɔrɔ la i b'a dɔn waati min na n'a fɔra k'a fɔ i ka marifa ayiwa n'o y'i ka kɛlɛkɛminɛn ye o bali banna walima a fɔra k'a fɔ kɔngɔ b'i la a fɔra k'a fɔ yɛrɛ maa min bɛ aw ɲɛfɛ n'o y'a ka commandant ye i b'a dɔn ale gɛlɛya y'ale sɔrɔ yɛrɛ ɲini de bɛ boloda fɔlɔ i b'a dɔn ni kɔngɔ b'i la i b'a ɲini ka dumuni kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka kɛlɛ boloda o n'a ɲɔgɔnna caman ani hali ni bolimafɛn min b'i bolo i b'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko taji banna i b'a ɲini ka taji de kɛ o la fɔlɔ ka sɔrɔ ka i kunda kɛlɛ kan nin de ye ɲininkaliw ye min ye lakɔli karamɔgɔ ye a ye minnu kɛ a ka lettre in kɔnɔna la a ko ani lakɔli karamɔgɔ ka lahala bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko tiɲɛ don bi na Mali dɛmɛbaa caman de bɛ yen min bɛ nafolo hirika miliyari caman de di jamana ɲɛmɔgɔw ma ko k'a don kalanko la a nafolo ninnu ale tɛna a yɛrɛ bila ko a b'o ta yɔrɔ ɲini dɛ nka n'i y'a jateminɛ bi Mali kalanko yɛrɛ a bɛ san caman bɔ bi kalanko bɛ bisi basa la cogoya dɔ la limana a ma se ka faamuya a dun jirala k'a fɔ kalan n'ale tiɲɛna limana jamana kuturu ka ɲɛtaga o de bɛ don galama na o de la an bɛ don min na ko bi ni lettre min n'a cira jamanakuntigi ma Musa Sisoko fɛ a ko lettre in bɛ bɔ a dusukun de yɔrɔ sabu a ye gafe dɔ sɛbɛn waati tɛmɛnenw na gafe min ni a tɔgɔ ye ko fabrique sociale regard sur l'école o de ye ka dilali kɛ ani yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ani ka filɛli kɛ kalanko la jamanaw ani min ye kalanko tiɲɛna ka se hakɛ minnu na Musa Sisoko ko ale y'o gafe in sɛbɛn gafe in fɛn caman de b'a kɔnɔna la nka bi na lettre min filɛ n'a y'o sɛbɛn limanaw a bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛ bɔ u ka kalankɛyɔrɔw la k'u kunda duguba kɔnɔnaw kan n'i y'a lajɛ limanaw lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko enseignant de collectivité territoriale yɔrɔ olu ka koɲɛ a bɛ ministreso bolo min bɛ décentralisation n'o ye mara cɛmabɔli de bolo n'i y'a lajɛ o bɛ taa mairies olu de bɛ lakɔli karamɔgɔ ninnu sara nka a mana kɛ cogo cogo an ka ministreso min bɛ kalanko kunna ale da bɛ don a la yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ a ko gɛlɛyara nka a jirala k'a fɔ bi na lakɔli karamɔgɔ caman de bɛ yen a da donna dugu caman na limanaw lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ bɔ u ka kalankɛyɔrɔw la ka na duguba kɔnɔnaw la ka sababu kɛ u tɛ fɛ ka to togoda ninnu na bɛɛ bɛ fɛ ka na a caman yɛrɛ bɛ yen minnu nana Bamakɔ yan de min ye Musa Sisoko ye a ko nin ye gɛlɛya belebeleba ye ni lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan kɛ ni e bɔra yen jɔn de bɛna kalan kɛ i nɔ na o n'a ɲɔgɔnna caman gɛlɛya a ka kan jamanakuntigi colonel Asimi Goyita a k'i hakili to nin yɔrɔ la ko nin ye nanbara caman de ye min bɛ nin ko siratigɛ la i b'a sɔrɔ lakɔli karamɔgɔ ninnu u bɛ na a tɛ sara académie d'enseignement min n'o o kan ka bila u ka hukumu kɔnɔna la a tɛ sara min ye yɔrɔ minnu bɛ yen ni u b'u ka kalankow ɲɛnabɔ i n'a fɔ kapu n'a ɲɔgɔnnaw centre d'animation pédagogique ani académie d'enseignement hali ministreso yɛrɛ a dɔ bɛ dɔ la o t'a kalama ko a ko kɛmɛ dɔgɔnin dogo ye fɛn de don min kɛmɛ gɛlɛyaba ye an ka jamana in kɔnɔna la bi lakɔli karamɔgɔw u bɛ to u ka yɔrɔ la i b'a sɔrɔ u bɛ bɔ yen ka taa ayiwa yɔrɔ wɛrɛ la hali u bɛ kalanso min kɔnɔna la i b'a sɔrɔ o ɲɛmɔgɔ o t'a kalama o n'a ɲɔgɔnna caman jamanaw an tɛna se k'an da don a dugu bɛɛ lajɛlen la dugu caman de fɔ n b'a fɛ yan minnu lakɔli karamɔgɔw ɲina kalanta la olu y'a ɲini ka bɔ togoda ninnu na ka na Bamakɔ yan nɔ dugubaw kɔnɔna la ayiwa ko gɛlɛya yɔrɔ filɛ nin jamanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ le challenger ale kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye les échos welewele ye an bɛ don ale kɔnɔna la a kumana jamanaw écho kumana
ako min y'an ka kanw ye limanaw kan minnu bɛ n'a a kuma cayalen bɛ bi k'a fɔ k'u ka don ba la limanaw k'u ka baara kɛ ni a ye a jiralen bɛ k'a fɔ bi ko in kɔni bɛ fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ o de ye ko yɛrɛ fɛla k'a bila sen kan ani ayiwa fanga min b'i la k'a bila sen kan a bɛ n'a fɔ n'i bɛ i bɛ ka ba tigɛ i bɔra bada la ka ban i bɛ ba cɛmancɛ la i ma se ayiwa ba kun na ko in bɛ o dabolo de ka bi yɔrɔ a fɔra k'a fɔ nanzarakan n'o ye faransɛ ye o de bɛ bolola sisan an ka sariya sunba min n'o baara bɛ ka kɛ ni o ye sisan a ma don ba la fɔlɔ ale de y'a fɔ ko nanzarakan n'o ye faransɛ ye ko baara bɛ kɛ ni ale ye fɔlɔ dɔw yɔrɔ malikura ko kuma min bɛ sen na dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye janfa kɛnɛkanda de ye ka ɲɛsin jamanadenw ma nka dɔw y'a jira k'a fɔ ko muɲu an ka muɲu yanni waati dɔ cɛ kan ko min fɔra nin ye yɔrɔ a fɔra o sariya sunba kelen in kɔnɔna la ko don nataw la kan ninnu bɛ se ka ta ka baara kɛ n'a ye faamuyabaliya n'an bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ ka a fɔ ka da i ka tiɲɛ de kan a don jirala k'a fɔ limanaw jamana o jamana bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ o bɛ bɔ nɔgɔ la limanaw n'i y'a lajɛ kan min bɛ fɔ i ka jamana kɔnɔ n'i bɛ baara kɛ n'o ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka i bɔ nɔgɔ la o ye maa faamuyalenw caman ka hakilila ye nka limanaw bi in na a fɔra k'a fɔ kan min bɛ yen n'olu bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ yan hali n'a sɔrɔla bɛn ma kɛ kan kelen kan ko nka ni laɲini kɛra a mɛnna k'a fɔ mali tɛ se ka bɔ nɔgɔ la fiyewu n'a ma sinsin a ka kan min bɛ fɔ a ka jamana kɔnɔ jamanadenw bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ o la cogo min na o ye tiɲɛ ye kɛ ko nka min ye kanko in ye nanzarakan ale de bɛ bolo la a fɔra k'a fɔ ale ka bɔ yen nɔ kan wɛrɛw ka na o de laɲini kɛra a bɛ san caman bɔ sisan o sen de ka bila sen kan sariya sunba kura min bɛ yen n'a kuma bɛ ka fɔ o kɔnɔna la sisan fasidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko kanko in limanaw a kɔni siga t'a la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka faamuyaba de don an ka ayiwa baaraw la mali kɔnɔna la yan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a ko sen de ka don ba la ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ limanaw e ko maa minnu bɛ yen ni olu tɛ fɛ jamana yɛrɛ ka bɔ taabolo kelen kan minnu bɛ yen ni nanzarakan in olu bɛ fɛ baara ka kɛ ni o ye sabu n'i y'a lajɛ limanaw n'i ko k'i bɛ baara kɛ ni jamana o kan ye n'o ye nanzarakan ye faransɛ i b'a sɔrɔ maa caman de bɛ jamanaden caman olu tɛ faamuya sɔrɔ a la ko n'i y'a ye hali mali ka ɲɛtaga a balen bɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ bi ko dɔwɛrɛ tɛ an bɛ ka baara kɛ ni kan wɛrɛ de ye n'a fɔra k'a fɔ ko bi hali kalanden minnu bɛ yen n'u bɛ kalan kɛ mali kɔnɔna la yan ko n'i y'a ye u ka kalan faamuya a sen de ka san sɔrɔ ko nanzarakan baara bɛ ka kɛ ni o de ye n'a fɔra k'a fɔ an ka kalan kɛ n'an ka kanw ye o de faamuya ka teli wa maa caman bɛ se ka faamuya sɔrɔ o de la k'a sɔrɔ nin limanaw i ma taa sira wɛrɛ fɛ ko hali bi n'i ko k'i bɛ bamanankan yɛrɛ limanaw n'i ko k'i b'a fɔ an ka kɛnɛ bɛ kɛnɛ kan bi n'i ye bamanankan fɔ ye dɔw yɛrɛ n'i ye nanzarakan fɔ dɔw b'a ɲini k'a fɔ k'u b'o yɛlɛma bamanankan na dɔw minnu bɛ bamanankan yɛrɛ wɔrɔ i ko tiga olu b'a fɔ ko n t'a dɔn min nin yɛlɛma bamanankan na cogo min na o n'a ɲɔgɔnna caman limanaw ko n'i y'an ka kanw lajɛ maa min bɛ yen n'ale bɛ bamanankan fɔ mali kɔnɔ yan a bɛ baro kɛ bamanankan na a bɛ se ka kuma foyi la ni bamanankan tɛ ko nka nanzarakan n'a ko k'a b'o fɔ kɛnɛ bɛ kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ kuma bɛ tigɛ a da a b'i yɛrɛ ɲininka a b'a fɔ ne bɛ nin fɔ bamanankan na cogo di limanaw ko nin kɔni ye ko ye i b'a fɔ ko anw kuma sulilen de don mali kɔnɔna la yan an bɛ kan wɛrɛ de bila an ka kanw sanfɛ a fɔra k'a fɔ ko bamanankan limanaw ale ka don ba la ayiwa baara ka kɛ ni ale ye nka bi in na o de kɛn bɛ faamuyabaliya ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i ye bamanankan in waati dɔ la a fɔra ko a ka don kalansow kɔnɔna la minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ an ka to sira kelen kan olu caman y'a jira k'a fɔ ko bamanankan in k'a ye an ka kalandenw ka kalanko segin kɔ limanaw olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fasiri ka kuma de ye nin ye dɛ olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye taaɲɛ min olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ fɔ ko sɔrɔ min bɛ kɛ jamana kɔnɔna la i b'a sɔrɔ n'a fɔra kan min na ayiwa minnu bɛ yen n'olu b'o kan in mɛn olu de bɛ se ka nafa sɔrɔ a la nka limanaw e tɛ kan min mɛn a bɛ f'i ɲɛna i tɛ foyi faamuya a la e bɛ se ka taabolo dɔn o la cogo di a ka kan bi kan minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ jamana kɔnɔ yan kan kelen ma ta tɔgɔ ma dɛ nka bɛn ka kɛ dɔ kan baara ka kɛ ni o ye o de faamuya bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔna la ko tɛ se ka kɛ waatinin kelen nka dɔɔnin dɔɔnin nka k'a kɛ yɛrɛ i fɛla tɛ fiyewu k'a ko bila sen kan o de kɛn bɛ gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw bakari sangare ale ye journal jɛ ka baara ale de ye nin hakilila di ECHO kɔnɔna la bi aw bonya bɛ nin kunnafoni na o mana bɔ yen l'essor an bɛ don l'essor kɔnɔna la a kumana
limana o lesɔrɔ y'a yira k'a fɔ kunnafoni tɛ kunnafoni janba ye ko juruko kuma dɔ de bɛ sen na juru in sigasigana bɛ a ko la a bɛ se miliyari 200 ɲɔgɔnna ma juru in a na kɛ a taara banki dɔ de la Mali la yan nɔ min bɛ tali kɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la kuma cayalen don kosɛbɛ a kuma cayara min bɛ tali kɛ association professionnelle des banques établissements financiers du Mali APBF ale kɔni bɔra ka a ka clients ka olu hakili sigi fɔlɔ k'a f'u ɲɛna k'a fɔ taabolow de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la juru tɛ se ka nin juru hakɛ tɛ se ka ta k'a fɔ ko o kuma bɛ caya bɔlɔlɔw sanfɛ ko olu APBF maaw sariya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la n'i ye BCEAO ka taabolow lajɛ ka UEMOA yɛrɛ ka taabolow lajɛ jamanaw kabi san 1990 avril kalo tile 24 fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi UEMOA jɛkuluw kɔnɔna la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ juru ta cogoya dɔ la k'a sɔrɔ nin jɛma kɛ n'a ye wa sariyaw de bɛ a ko la miliyari 200 ko kuma min bɛ k'a fɔ n'a fɔra k'a fɔ k'a taara banki dɔ la yan bi in na APBF maaw kɔni bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ o de k'a fɔ ko nafolo in ma bɔ wa olu tɛ a ko kalama u bɛ min fɔ u ka clients ye u ka a ko ta ni hakili ye sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na limana kunnafoni filɛ nin l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen info matin an bɛ don a kɔnɔna la ale kumana limana info matin y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Sitakili maire ni o ye Alfuseni Sisoko ye ale ye Sadi politique tɔn Sadi o maire de don n'i ye jateminɛ kɛ a n'a nɔfɛmaa tɔ minnu bɛ yen ni o ye Mamadou Bobo Sise Abdoulaye Munkoro ninnu kɔni bɛ kaso la limanaw deuxième cabinet du pôle économique et financier commune 3 tribunal ale ye tɛgɛ kɛ ninnu na u maa 4nan n'o ye Mamadu Fadiga ye ale yɛrɛ fatura k'a to kaso la sigi in na yen nɔ bi in na a yiralen bɛ k'a fɔ ko jalaki min bin bɛ u kan o ye k'a fɔ miliyari 2 ɲɔgɔnna ko o de tununa u nɔ na Sitakili maire kabi san 2021 waatiw la fo ka n'a bila bi la olu kɔni minɛnen bɛ u bɛ kaso la Sitakili maire y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli caman kɛra fasili sɛbɛn yɛrɛ min sɛbɛntiya info matin k'a fɔ ko san 2017 san 2018 san 2019 ani san 2020 jamana a yirala k'a fɔ ko gafe dɔ n'o ye rapport dɔ ye min taara sɛgɛsɛgɛli kɛ Alfuseni Sisoko ale nɔ na ko a yira k'a fɔ ko jalaki fɛn fɛn binnen bɛ a kan k'a fɔ ko baara dɔw kalifara la a ma olu kɛ ko nafolo caman tununa a nɔ na jamana a yira k'a fɔ ko kuma in ko tiɲɛ tɛ a si la fasiri ka kuma la ko jalaki min bin bɛ Sitakili maire kan n'o ye Alfuseni Sisoko a n'a nɔfɛ jamaw ye ko sɛgɛsɛgɛli min kɔni kɛra a kɔfɛ jamana ko sɛgɛsɛgɛli ninnu y'a yira k'a fɔ ko maire jɛlen don a sɛbɛkɔrɔ jɛlen don o kuma fɔra nka maire y'a ɲini ko u ka bila fɔlɔ n'o ye liberté provisoire ye a fɔra k'a fɔ k'u ka nafolo kasabi caman de sara a bɛ sɔn miliyɔn 500 ɲɔgɔnna ma o kɔfɛ u ye titre dɔ di n'o ye dugukolo dɔ papier ye valeur bɛ taa miliyɔn 894 nka o n'a ta o ta u ma se ka a bilali sɔrɔ ka fiɲɛ sɔrɔ bi in na Sitakili maire kɔni bɛ ka min ɲini olu ka kiiri in ka sigi a ka kɛ kiiri ye jamanaden bɛɛ bɛ se ka min yɛrɛ lamɛn walasa olu ka jɛya sabu olu kɔni dan b'a la u dan bɛ Mali sariya la k'a fɔ a bɛ se ka kiiri tigɛ tiɲɛ bɛ bɔ kiiri min na jamanaw info matin an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye l'indépendant ye o ye lakanabaliya kuma ye a yirala k'a fɔ gawokaw fɛ yen bi in na n'i m'a mɛn k'a fɔ maa dɔ fagara i b'a mɛn k'a fɔ ko dɔ jasora ka taa ni a ye ko octobre kalo tile 24 tɛmɛnen a yirala k'a fɔ Gawo ani Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ min ye Ganda Izo o kɛlɛcɛ dɔw bɛ yen bin kɛra olu ka u ka poste dɔ la a kɛra sababu ye maa 2 ɲɔgɔnna olu fure taara ye o kɔfɛ min ye Hama Kangayi ale fana jasora ayiwa octobre kalo tile 25 tɛmɛnen hali sisan kibaruya ma se ka dɔn ale la octobre kalo tile 17 tɛmɛnen min bɛ tali kɛ Wabariya pont fanfɛla la a yirala k'a fɔ yɔrɔ kelen fana na Ganda Izo kɛlɛcɛ dɔw bɛ yen maa 7 ɲɔgɔnna olu ni tora bamanciya wale dɔw fana na octobre kalo tile 25 tɛmɛnen min bɛ tali kɛ Sadu Isiaka ale fana ye fura feerela dɔ ye ale bɛ munumunu zalo la Gawo dugu misɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanubɔyɔrɔ minnu bɛ yen min bɛ Intahaka ko bamanciw yɛrɛ ka wulikajɔ bonyanen bɛ o yɔrɔ in na kosɛbɛ maa minnu bɛ sanu bɔ o yɔrɔ in na u bɛ taa sanubɔla ninnu u bɛ taa bin u ka kuma bɛɛ ka wari minɛ u la ani Abdul Karim Busiru n'u k'a ma ko Idar jamanaw ale fana maa don maa min bɛ yen ni a bɛ feere de kɛ min bɛ tali kɛ Gawo Soni Alibert fanfɛlaw la ale fana jasora ka taa ni a ye a ma se ka ye ani ayiwa kɔsa in na fana
min ye sumana tɔgɔ dɔ ye ale ye feerekɛla ye Gakoyi Gawo château quartier château la ale fana jasora ka taa ni a ye Gawokaw kɔni t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na bi u ko lakanabaliya limanaw tiɲɛna dɔ de bɛ ka fara a ka Gawo mara kɔnɔ limanaw ka kuncɛ ni min ye o ye Duwanza ko nin ye muso dɔ ye n'u k'a ma ko Anbaga Tembeli ale kɔni fagara limanaw technicien de bâtiment de don a kɛra araba octobre kalo tile 26 tɛmɛnen na limanaw muso in fure de taara ye polisiw ni gendarmerie maaw olu y'a ta ka taa bila morgue la nka maa kɔni ma se ka dɔn maa min kɛra a sababu ye l'indépendant ka kunnafoni don limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ kumaw la bi ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kɔrɔw mana bɔ k'o lakali aw ye a n'u ce a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ